Biye tarata ye Desamuru kalo tile 3 san 2024 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka minisiri wulila ka taa an ka Bamakɔ archevêque fɛ yen nɔ an da bɛna don o la fo ka taga se madame Sek Umu Sall ale ni a baarakɛɲɔgɔn ye lajɛrɛ min kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. I n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na tɛnɛndon Desamuru kalo tile 2 san 2024 an ka premier ministre général de division Dr Abdoulaye Maïga ye taama boloda ka taa an ka Bamakɔ archevêque fɛ yen nɔ ani an ka diinɛko minisiri ani an ka ladalako minisiri de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye Mahamadu Kone ye u ka nin taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa dɛmɛ ɲini an ka Bamakɔ archevêque fɛ ni o de ye ko u ka dugawu kɛ u ye yaasa min ye u ye baara min daminɛ jamana kɔnɔ u ka se ka o laban ka ɲɛ ani min ye jamana in yɛrɛ fana ye a bɛ se ka taa ɲɛ an ka Bamakɔ archevêque monsieur Robert Cissé ni a cakɛɲɔgɔn y'a jira ko u bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko bi u bɛ u kɔ sini wa u ye dugawu kɛ an ka jamana in ye ko Ala ka sankɔrɔta di an ka jamana in ma ani ko Ala ka u dɛmɛ u ka baara la an ka jamana kɔnɔna la. An ka baara minisiri madame Sek Umu Sall ale ka baara daminɛlen kɔfɛ novembre kalo tile 25 san 2024 ani a baarakɛɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 28 san 2024 yaasa ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ani maa minnu ye ɲɔgɔn ye o dɔ ye CFPD senu o ɲɛma fo ka taga se ONEF UNIFORP ANPE APEJ ani FAFPA olu ɲɛmayaso ani olu de ye ɲɔgɔn ye yaasa ka se ka degun ni tɔɔrɔ min bɛ u kan u ka baara kɔnɔna la ka se ka o ɲɛdɔn ani fana ka se ka fura sɔrɔ o degun ani o tɔɔrɔ ninnu na wa ni maa ninnu fana y'a jira ko u ni a ye lasigi min kɛ k'olu nisɔndiyara kosɛbɛ sabula ko nin ye kunnadiya ye olu bolo olu ka se ka u da don u ka degun ni u ka tɔɔrɔ la wa k'u dalen bɛ a la fana ko u na fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko ninnu na u ye u hakilinata fana di an ka baara minisiri ma baara tacogo ɲuman kan u y'u hakilinata di an ka baara minisiri ma baara tacogo ɲuman kan o kɔfɛ a y'a ɲini nin maa ninnu fɛ ko u k'u cɛsiri yaasa baara min kalifalen bɛ u la u ka se ka o baara in kɛ ka o ɲɛ jiginna kana sɔrɔ u la wa fana ko n'u bɛ baara in kɛ u k'u hakili to fɛn saba la o de ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka o bonya ani fana Mali ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o hakilina min bɛ taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ka o fana bonya ni u bɛ baara fana kɛ u k'u hakili fana to jamanadenw ka nafasɔrɔ sira o lafasali ko u k'u hakili to o la u y'u da don fɛn caman caman na a kɛnɛ kan. An ka premier ministre général de division Dr Abdoulaye Maïga ka conseil des ministres fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ min kɛnɛ kan an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta tun bɛ yen a ye a kunda EDMSA kan yaasa ka taa o maaw baarakɛ cogo lajɛ ani fana degun ni tɔɔrɔ min bɛ u kan ka se ka taa o dɔn wa a y'a jira fana ko nin baara min filɛ nin ye a bɛna o waleya sanga ni wagati ka taa jamana ka cakɛdaw la yaasa jamanadenw bɛ se cogoya min na ka nafa sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ye ladilikan di an ka premier ministre ni a baarakɛɲɔgɔn ma ni o de ye ko baara min kalifara u la u k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na wa a y'a jira fana ko kɛlɛbanbali min bɛ an ka jamana kɔnɔna la k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na ni o de ye kɛlɛkɛminɛn caman o ka di an ka kɛlɛkɛcɛw ma u ka formation fana u ka olu sɔrɔ o kɔfɛ a y'a ɲini u fɛ fɛnɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye élection ye o bɛ se cogoya min na ka kɛ wagati kofɔlen na sabula ko min ye jamanaden caman kɔrɔtɔlen don yaasa min ye élection ye o bɛ se ka kɛ k'u ka segin a cogoya kɔrɔ la cogoya min na.
An ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga ye taama min boloda ka taa EDMSA ɲɛmayaso la yaasa ka taa u ka baara taabolo lajɛ ani ka se k'a dɔn degun ani tɔɔrɔ min bɛ u kan. O hukumu kɔnɔ a ka taama kuncɛtɔ a ye a ɲini EDM ɲɛmayaso fɛ k'u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa u n'u ka baaradenw ka se ka ɲɔgɔn ye ka degun ni tɔɔrɔ min bɛ yen fɛn min bɛ ka na ni kurantigɛ banbali ye jamana kɔnɔna la ko u ka o ɲɛfɔ joona yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la yanni ale ka tagali cɛ o min kan ka kɛ nin desanburu kalo tile 5 in na san 2024 ani k'a daminɛ Tomiya fo ka taga se Yanfoyi la ka tɛmɛ Segu fɛ ka na Bamakɔ. Jamanadenw ye a jira ko an ka premier ministre ka nin taama EDM ɲɛmayaso la ko nin diyara u ye kosɛbɛ wa ko u bɛ a laɲini fana ko min ye an ka premier ministre kura ye ko na fɛɛrɛ sɔrɔ kurantigɛ banbali min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ hali u ka cakɛdaw la cogoya min. An ka jamanakuntigi général de division Asimi Goita y'a ɲini a ka gouvernement kura fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan élection ko min fɔra ko o ka se ka kɛ ko a kana bɔ a dɔgɔ kɔrɔ wa an ka jateminɛlikɛlaw caman ye a jira ko nin hakilina min talen filɛ an ka jamanakuntigi fɛ ko nin na kɛ nisɔndiya ko ye an ka senamatɔ ma caman fɛ nka ko u kɔni bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni jamana in bɛ kalifa maa la o ka kɛ maa ye min bɛ hakilina min bɛ u la min na se ka o lawaleya. Bingani wale min tun ɲɔɲalen bɛ Kulukorokaw fɛ yen nɔ Kulukoro finitigilaka minnu bɛ u ka gari la olu ye dan sigi o la sabula novembre kalo tile 25 san 2024 u ye tɛgɛ kɛ cɛ dɔ la min dagayɔrɔ tun bɛnnen bɛ Kulukoro suba ma min ka baara ye ka bin maaw kan ka u bolofɛnw daraki ka bɔ u bolo. Ɲininkaliw kɔnɔna la a ye a jira ko ale ye bingani wale caman kɛ Kulukoro ni a marabolo kɔnɔna la ni o dɔ ye ka butikiw dakari ka magasinw dakari wa fana a y'a jira fana ko ale kelen kun tɛ baara in kɛ ani maa dɔ de tun bɛ baara in kɛ. Ɲinini bɛ sen na yaasa ka tɛgɛ da o maa kofɔlen in kan. U ka laraweleli kɔnɔna la a dagayɔrɔ la u sera ka tɛgɛ kɛ téléphone 33 la StarTrak télévision 2 téléphone pochette 80 fo ka taga se Incasable 36 ani u ye samara caman ani minan caman sɔrɔ a fɛ yen nɔ minnu bɛ feere magasin ani butikiw kɔnɔna la. An ka finitigilakaw ka ɲɛmayaso ye u fo kosɛbɛ u ka nin wulikajɔ in na wa fana min ye ni finitigilaka kofɔlenw ye u y'a jira fana k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa maa minnu ka baara ye ka nin waleya cɛjugu ta ka Kulukoro ni a marabolo sɛgɛrɛ ka tɛgɛ kɛ u la wa u ka ɲɛmayaso fana ye a ɲini u fɛ ko u ka u jija yaasa ni ɲɔgɔnna ninnu o bɛ se ka caya Kulukoro ni a marabolo kɔnɔna la. URD ni ale tun ye Ala ma hinɛna Sumala Sise ka parti ye olu ka lasigi tako 12nan kɛra CICB kɔnɔna la weekend tɛmɛnen a kɛnɛ kan u ka ɲɛma Guwaɲɔn Kulubali ni ale tun ye honorable kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔna la ale ni a cakɛɲɔgɔn u kumara fɛn caman kan a ye a jira ko min ye ale ni a baarakɛɲɔgɔnw ye ko u bɛ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita ni a baarakɛɲɔgɔn kɔ wa a y'a jira fana ko olu ka nin dɛmɛ in tɛ natala dɛmɛ ye ko nka olu bɛ min ɲini dɔrɔn min y'an ka jamana ye a bɛ se ka bɔ dingɛ min ni a b'a kɔnɔ nin wagati in na ka bɔ o kɔnɔ ani fana min ye an ka jamana ye a bɛ se cogoya min ani fana min y'an ka jamana ye ko lakana o bɛ se ka ɲɔ ɲɛ cogoya min a kɔnɔ ani jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min wa ko o tɛna olu bali fana ka tiɲɛ fɔ. A y'a jira fana ko URD cɛdenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka nafa sɔrɔ ko sabula min ye URD ye ko o ye duba kelen de ye ko u bɛ jɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma wa ko o de bɛ olu dɛmɛ ka sankɔrɔta ka o sɔrɔ. A y'a jira fana ko nin lasigi min kɛra ko nin kɛra nisɔndiya koba ye wa fana nin ye ale hakilinata yɛrɛ de ko sabula a bɛ u dɛmɛ ka se ka hakilina ɲumanw ka olu ta ka baara kɛ ni a ye an ka jamana ka nafa sɔrɔ sira kama. Bureau de vérificateur ka jateminɛw kɔnɔna la a ye min kɛ Office du Niger ɲɛmayaso la
ka kɛɲɛ ni u ka baarakɛlenw ye san 2020 21 22 23 24 kɔnɔna la a jirala ko min ye miliyari 3 ye CFA wari la ko o de ɲɛma tununnen don o hukumu kɔnɔna la min ye bureau du vérificateur ye a y'a ka sɛbɛnfura in ta ka taa di procureur de la république chargé du pôle national économique et financier ma yaasa o bɛ se cogoya min na ka baara kɛ a ko kan ani fana min ye a ko ye o ka se ka ɲɛdɔn cogoya min na. O hukumu kɔnɔ o b'an nata an ka kɔkan kunnafoniw na an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ni a baarakɛ ɲɔgɔn ni o ye Egypte minisiri ye Badr Ahmed Mohamed Abdelati ye lasigi kɛ yaasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Egypte jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka dɔ fara o kan cogoya min na min ye Egypte minisiri ye a y'a jira ko olu ka jamana labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka an ka jamana dɛmɛ wa k'u na fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye furako ye ka Mali dɛmɛ malidenw bɛ se ka fura ɲuman sɔrɔ cogoya min na ka u yɛrɛ furakɛ wa a y'a jira fana k'u u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka Mali dɛmɛ lakanako ta fanfɛ ka bamanciwale k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la wa min ye an ka minisiri ye ni o ye Abdoulaye Diop ye ale y'a ɲini Egypte minisiri fɛ ko a ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa don n'a nataw la a ka se ka taama boloda ka na Bamakɔ u ka se ka nin ko bɛɛ lajɛlen ka o lawaleya cogoya min na o hakilina min ye Egypte minisiri ye a sɔnna o ma ko ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la a na taama boloda ka na an ka jamana kɔnɔna la yaasa u ka baaraw bila sen kan. El Malik Ndiaye ni ale tun ye parti PASTEF ka cɛbɔ ye ale ɲɛna tɔmɔna ka kɛ Assemblée nationale ɲɛmaa ye don n'a nataw la ale de bɛna Assemblée nationale Sénégalikaw fɛ o baaraw kɛ ni a baarakɛ ɲɔgɔnw ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka lakana sabati an ka ba Maliba kɔnɔna la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.